Palimao, Bimena film terminé. Film terminé. Sado Kamara ka sayakola. Ou ye Sado Kamara trigero ira. Ko Alassane Diallo di Abedi. Na photo fleninge. Nani Sado Kamara ou kumbe balontan ke ou kadi. Ka gena kabo armée la. Je ne sais pas ou yo kuma chama fo. Bella jelenga kuma iname. Mbeka moufo anabi. Abe fo bi video de ma ko film terminé. Malion. Ambe do ke Sado Kamara alaka daoronya. Anga do bayi. Yere wolo den. Ala ki sarake arjanayi. Malion ou kaleme ka tuka video manu la bobi. Koni chen. Koni de Sadio Kamara. Koni de Sadio Kamara ka soira jatika wale mogola. Koni kamale de Sadio Kamara ka soira. General Sadio Kamara ka soira jatika wale mogola. Koni chen kelen na to ko Alassane Diallo na photo fleni. Koni kamale koni de tara mobili fale marama fenjugu la. Marama fenjugu mi Sadio Kamara ka sochi. Koni de kelen yo bara beke. O wakati kelen kuya mine kuya uya bo bara la peu kuya che bo bara la peu. O Malion nebe na ko ere version vera yere bi. Komi dogolembe obe mununu salo jakumani salo la kuma mun kerefe se ku tungara de bena fo. E amako kele remarque ya. Nin kele na fra ali falinga na obe do jon. Ne wa chain abise ka ke chain Sadio Janfa ne beti ka daula. Parce que mogo teribi Janfa. Nous go cheye Sadio Janfa. Cheni John de Sadio Janfa. Mouto fode. Ou bebora cheye Sadio Janfa ou ya mine ou ya bobara la. Oh, la question qu'on se pose. Koninde jatike wale mogo. Bina jaraka mogo. Koninde tura oluko. Kokata Sadio Kamara ka soira olula. Abado ma joli déplacera kanane opération ke. Ma djougou bina jaraka mogo ye ma batan de déplacer kanani action ke Bamako konani kati konana ma batan ote ma denide olu dona ayu jama kulu ye olu dona kati chogo jume malen chamante ki yere nginga ola muna usaraka don kati o jabi asimi bo don parce que ay Sadio Kamara ni Modibo Kone a olu black refeflo pour le moment. Modibo Kone ta bon, on est en train de voir. Donc voilà. C'est ça. Ni jama kolomi nana kanani barajugu inke ago ko ni kelen de abara beke. Anga ke ni complice ne ma fongo ngalono de. O jama kolomi dona kati u dona choko jume. U bora dugu do de la. U ye dugu do de traverser. Muna shende commandement munu me mali dugu ni nyonche muna téléphone ma che debi kati ka foko ko jama kulu do be kate. Ni jama kulu te teme dien orochi ko mokotuyi. U bora sans faire o kuma dibi la ne bula wa. Ou bien u ye jine moria de ka falen dugu jukoro dro kati yere soro kati wa. Mali on meka turi tege di fayena. Ni yen faso janfa. Ala kan libu awyi. Ni ne segu tem mali fe billahi ala kan libu awi mama tem mali fe ala ka beta chien ala ka be ko chien ka benya chien mama be ka maliko ken galoni nambara kala ka be libu al ne re bala au bala nga video bela mbafu ntem faso janfa mais nte tukun kalunko jamais de la vie ni kalabanchi ngalon tegela hala kuma chugo ibado hala nenta chugula billahi sisa uyeni chaira ko ni tara katoira ko ni tara mobili fale marama fenjugula ko kato jo Sadio kadala mobili photo mobili qualité du mendidu ou ka boni mobili photo yo klingi ko mobili de kun faluno marama fenjugula ko o mobili de fena ko ka Sadio ka so yerege Malion oye mobili dun ko kato do Sadio kadala caméra de surveillance contre Sadio Kadala. Ministre contre, ministre de défense au casso, caméra de surveillance ya. Attaque kare kunawa. Non. Malon mbeka ni mbefo na metla ka ko ere secret meno de fanya na bi. Mais mbeka donflo mbeka leçon de ke au kuna au kana son mana mogo kato ka bla filula. Ni makelon de bora. Ko mogo shimasa gouvernement ka porte-parole bora ka communiquer folongo ko mo shimasa ko mo tan ngoro de blisera o ka soro mo ko sube fambe après o klara ka botukun ko mo sara o ma moluya
o mo kelen be ka bɔ tuguni ka chatiri bɔ dɔ kɛ tuguni u be ka chatiri dɔ de bɔ ko ni cɛ in kelen de baara kɛ ni kelen ma baara kɛ dɛ u be mise en scène de la mais ne be ka ala kunun de parce que u yi donna mɔgɔ nu hakili cɛ quoi mais ne t'aw nɛgɛ ne ba ka u nɛgɛ ala kana hɛrɛ kɛ ye ala ɲɛ bɛ bɛn ka nin kɛ la dɛ bon u ye cɛ de yira bon mobili ka taa don Sadio ka so kɔnɔ o mobili photo ma yi o kuma mobili o mobili falela dugu jukɔrɔ de o ka kati bɛɛ munumunu appareil b'aw bolo o ma ye ko ni fɛnjuguba in ni marama fɛnjuguba in bɛ ci mun bɛ se ka so baden ci ɲɔgɔn fɛ o ka bila mobili kɔnɔ o mobili ka munumunu kati fo ka taa jɔ Sadio ka da la mɔgɔ m'o ye mɔgɔ m'o dɔn k'a fɔ ko o b'o kɔnɔ o mobili ka ci an tɛ Sadio ka so cili na a ka taa yɔrɔ lajɛ aw ni ala cɛ mobili cira cogo cogo mobili parti dɔ bɛ ye Sadio ka so kɔnɔ a ye taa Sadio ka yɔrɔ cili na mobili mun yirala ko ye Sadio ka so yɛrɛ kɛ fila ye ko maramafɛnjugu kun bɛ mobili kɔnɔ n tɛ fɛ ka fɛn ninnu tɔgɔ fɔ n bɛ k'a fɔ bamanankan na cogo dɔ la a k'a faamuya parce que n'i y'a tɔgɔ fɔ dɔrɔn u bɛ n ka video signali ko maramafɛnjugu kun bɛ mobili kɔnɔ ko o mobili yɛrɛkɛra de ko ka tiɲɛniba kɛ o mobili parti dɔ kan ka sɔrɔ Sadio ka so kɔnɔ o parti bɛ min a ye taa Sadio ka yɔrɔ la ne ye enquête kɛ Sadio ka so cira cogo mena tila k'o de fana n bɛ ka don détail de la k'u ka ngalon de ta u ka manipulation n bɛ k'o de ta k'o yɛrɛkɛ fɔlɔ aw ka don tiɲɛ ni ngalon dɔn minnu bɛ mɔgɔ ko la olu tɛ se ka ne faamuya mais minnu bɛ yen ni hadamadenw de don n'u u bɛ raisonner i n'a fɔ hadamaden normal olu bɛ ne ka kuma ta hakilima n'i y'a fɔ kuma fɔ hakilima b'a mɛn ne tɛ ka kuma ni juguya kuma ye dɛ ne bɛ ka kuma ta k'a da aw yɛrɛ de k'a ta aw k'a lajɛ dɔrɔn a tiɲɛ n'a ngalon aw de b'o bɔ ɲɔgɔn na sisan mobili ka taa don Sadio ka so kɔnɔ hali maramafɛnjugu bɛ se ka diɲɛ wuli n'i y'a ci yɔrɔ yɔrɔ la a débris dɔ bɛ yen mobili débris foyi ma ye mobili parti si ma ye an m'a mɛn ko ambulance taara ka taa Sadio ta o tiɲɛnibaw ka kɛ o carré kɔnɔ mɔgɔ bɛ wuli sinɔgɔ la fɔlɔ ka taa yɔrɔ filmer mɔgɔ y'a filmer a ye mɔgɔ jumɛn ye k'a bɛ ka filmer ko ambulance jɔlen filɛ k'a bɛ ka taa Sadio Kamara joginen ta a y'o ye yɔrɔ jumɛn aw si m'o ye n'est-ce pas n bɛ ka u ka ngalon de u ka manipulation de yira u la n bɛna kuma réalité de fɔ n'a kana précis ne soyez pas précis o ko maramafɛnjugu de cira ni moto de don an bɛ moto yɔrɔ dɔw ye Sadio ka so kɔnɔ ni fɛn de don ni comment on appelle là ni mobile de don ni mobili fɛngɛna mobili parti dɔw bɛ ye quel qu'en soit alpha ne ye mɔgɔ bila k'o bɛɛ recherche kɛ o ko k'olu m'o ye ne ma kuma fɔlɔ ne ye n ka enquête de kɛ fɔlɔ ka mɔgɔ dɔw bila ka taga Sadio ka yɔrɔ la ka taga a lajɛ u ko foyi n'est-ce pas ok munna u girinna ka ni cɛ faga munna u girinna ka Sadio Kamara terikɛ munna girinna ka faga munna u m'a minɛ ka juger maliyɛnw a ka kuma ani jɔn de jara ka ko in kɛ munna u m'a minɛ ka juger maliyɛnw ɲɛna ani maliyɛn jumɛn de jara ka Sadio Kamara ka so yira maajugu la munna u m'a minɛ munna u girinna ka faga munna u m'a minɛ munna u m'a juger a ka kuma u ka bɔ Mali télé la ka kuma ni jɔn de y'a kɛ o la enquête bɛ dɔn o la a bɛ dɔn jɔn de ye wari d'a ma jɔn de y'a bila ka Sadio janfa munna aw girinna k'a minɛ dɔrɔn k'a bɔ baara la munna aw ma a ɲɛnama minɛlen to c'est une autre question n'est-ce pas o fana question dɔ ye an mɔgɔw b'o jaabi la comme u bɛ ka u ka vidéomanw bila ka bɔ an bɛna bɔ maintenant n bɛna kuma n y'u ka ngalon bɛɛ yira la sa nin bɛɛ ngalon de n'est-ce pas ni Sadio Kamara ni so binna Sadio Kamara kan ni so binna mɔgɔ kan i b'a tigi sapeur pompier de ka spécialité don olu de bɛna so walaka k'a tigi sama ka b'a kɔrɔ a ye Sadio Kamara sapeur pompier de k'a bɛ se ka Sadio Kamara ta non u ye Sadio faga de voilà la vérité u ye Sadio faga cogo jumɛn n bɛn'o de fɔ a ɲɛna bi u bɛ nin manigansiw kɛ di ne ni sɔrɔsiw ye baara kɛ n b'u kɛ cogo dɔn quoi n'u bɛ ngalon tigɛ u bɛ sɛbɛnni kɛ de ka texte message mɔgɔ dɔw de b'u bolo u bɛ texte message c'u ka vidéomani bɛɛ ma u bɛɛ bɔ ka sujet kelen fɔ a ɲɛ tɛ nin sujet in de bɛ réseau fan bɛɛ bi u bɛ ka nin de kɛ fan bɛɛ bi u b'a ci bɛɛ ma ko bɛɛ ka bɔ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ne n'u ye baara kɛ ne b'u baara kɛ cogo dɔn quoi i ma u ka vidéomani bɛɛ bɛ ka bɔ u bɛ ka ni diɲɛ nɛni tɛ u tɛ ka mun fɔ nin ma
mais ou te ka ne ka question mun poser ou te fait ko lu mais parce que olu téléguidé le do ni mun doru da obo de fo quoi bon ne ma so de ma bel le cerveau ma so de ma docteur Sogal ma so de ma parce que ngolo be awna on be réfléchi ante téléguidé ni mogoy donc c'est ça nous ye mun de ke nous yere de Assimi Goïta nous yere de ni majugu benala indirectement parce que nous kumbe de négociation que Moribo Kone était complice kolonjugu yiribe kara yere de kono marfa ma ci Moribo Kone na dansan menanda do bela bi akalame c'est très important undana u bena Assimi Goïta de Moribo Kone ka plan dini ima ya nu ko ka plan katoro ya Ablaye Maïga ni Ablaye Job la kataka Burkina olu to Burkina de ko keraw ala Assimi Goïta dugole me worna ne ba worodo mais to fo folo quoi peut-être mbo fo vidéo wera la na ma boka kuma bi shini ne be boka fo Assimi be woromina na ma ke tia aka shibon teke kono Assimi ma bo folo de abisa abora kana mais Assimi be Mali kono Assimi be Mali kono de abe worom ne ba worodo abe dala zena ne be galon de me chef abe dala zena aka shini journée bla amaboka kuma na shini journée bla na maboka kuma ne ba Assimi ne ba woro fana ne ba woro do donc c'est ça ou benakandi mogo nunu ou kumbe feka mogo damana mani de blam ou kumbe feka mogo nunu do di mogo anakera mogo bisaba mogo binana o kana manga marfando chichi kati alentour la dro ou kafiaji la de ou bu profiter la dro kata Sadio Camara éliminé ka soro ka foko e majugu de nana kana marfa tiala au plan de kumbe c'est manu bu toen quoi ou bu toen be do irisu de kumbe Sadio Camara garder ay katika chama yininga Sadio ka zone kona irisu kunu ka moto nun kumbe yala kuma be ali gerla Sadio ka ora irisu mbilaje irisu de kumbe sa o irisu be sama ka bo Sadio karfe ka bebla ka ta kelege rola pour que ka fere o kandima Sadio Camara daleme mogo la surasi fefera o ya clanche be bo karfe ka défense bara minala ka taka conseil supérieur de la défense ko créer kuluba o kumbe ka koro ko renforcer ko elema ko ke ministère ko ke état major ya Assimi de kumbe opération ke kuluba ne o buvio beke ne ya fongu be feka Sadio Ka o tentative ali fenga memne wakati mina to ko borongono abasu memne wakati o kumbe fe ko profiter ka Sadio mine mo ma sedi donc c'est ça ou beni plan de tracer 600 ka Sadio bo barala Assimi Goïta ni Moribo Kone ka plan de kundu ube munde ke sisan ube bina jaraka mogo do infiltrer chogo do la peut-être olu yere be son renseignement ne ka spécialité renseignement do tu vois ne ka doctorat basé sur la théorie de complot ni tchemu fle ni Sadio trikadu ali Assimi nunu bi se kan infiltrer indirectement ka soro tiere ta do e bi se ka barake mogo do e ka soro ta do a benala la krache akaye an soro mais ça c'est une autre histoire. Donc, à Fouagnana, qu'est-ce qui se passe? Où y a mogondo de infiltré, ka fouillage de créer, ka mogodamana ni bladro, ka vagabondo bladro ni marfa kadou, ka vagabondo saroni marfa kadou, kata marfa chichi, kati côté nous nadro, ou vous profitez de la bêta ça de bobar, va faire que vagabonde ka baradou. Ou y a plan de la baie. Sadio Camara ka so, missile ou missile de gauche ka so gauche. Ne de flèche à faire. Missile de ou de tirer Sadio Ka so là. Donc c'est ça. Où y a mon deke? Où y a une plan de tracer 600. Kaniko la be. Mais bina draka moko fana ye Assimi Traïdi qui de ta kidale minali. C'est-à-dire où Sadio nyinto de ou Sadio détruit de flèche katoni Mali beb klala en attendant. Mogon fana y profite de faire cadeau ko jako sorosu vraiment benente donc 600 en m'en profite avec kidali mine olu fana efela mogo informé ka Algérie informé donc mogo nu au lieu que mogo Assimi ni Moribo Kone bolo ko mogo biduru nyona su de bena mogo nu yuka force be blakana kati 600 kana bara to tien au bolo ko fla de Assimi jigila tege Assimi kunta do ko marfa be ci Sadio Camara e fengala Moribo Kone la ore Assimi s'est senti trahi. Deuxième mois Assimi kunta do ko kidal be mine o ko fla
Assimi blara confusion a bolla ka yɛrɛ dugu Assimi bolla ki dugu di a tunna circulation hali sɔrɔsiw t'a dɔn hali ministre t'a dɔn Assimi bɛ yɔrɔ min na ale bolo dɔrɔn opération bɛ kɛ Sadio bɛ faga dɔrɔn baara bɛ ban c'était ça le plan malheureusement majugu ninnu fana nana dɔrɔn olu yi cunna ale ye olu fana ye profiter ka nord bɛɛ minɛ sɔrɔsiw moral kasilen don déjà sɔrɔsi ni Sadio n'a bɛ Sadio Kamara fɛ k'a bɛɛ minɛ fanga miyɛtɔya bolo u ni batuluko ninnu b'a la musokow b'a la ko ka ca en même temps aussi irisiw fana commandé Assimi ye donc ni Sadio kun tɛ ka ɲɔgɔn faamuya quoi Assimi bɛ fɛ ka sigi occidentaux ma mais a bɛ Sadio de kun sen dalen bɛ hali ni irisiw bɛ Mali kɔnɔ bi c'est grâce à Sadio sinon Assimi ka laɲini kun tɛ an ye bandaw gɛn don min na Assimi yɛrɛ y'i to irisi la dugu la k'a fɔ ko ale kun tɛ fɛ irisiw kana Assimi kun bɛ fɛ ka baara kɛ ni américains de ye Sadio de ko ko tɛ kɛ ni y'a irisiw bɛ bi c'est grâce irisiw man janfa fana dɛ i m'a ye Sadio ka ko fɛnɛ dɔrɔn irisiw découragera Sadio nana ale ni irisiw nana awa taara irisiw taara Sadio ni Choguel Maïga Choguel taara kaso la Sadio Kamara sara transition ko banna il y a plus de transition jumɛn bɛ yen et jamana fankelen minɛlen b'i la o transition ye bilen c'est la honte donc kuma bamanankan de fɔlen filɛ an ɲɛna tan u bɛ ka yɔrɔ min dugu la ne de filɛ ka fɔ an na o Modibo Kone ta ye mun ye Modibo Kone ye janfa kɛ ka sɔrɔ k'a lajɛ n'a ka sɔrɔ janfa ɲɛna de donc il me semble que parce que Modibo Kone ta la version caman bɛ fo la kisɛ cira Modibo Kone na de mɔgɔ wɛrɛ ma kisɛ ci Modibo Kone na dɛ Sadio ka mɔgɔw de Sadio sɔrɔsi dɔw de bɛ yen sɔrɔsi dɔw bɛ yen Sadio ka d'olu ye donc olu dɔw de kisɛ ci Modibo Kone na kuma bɛɛ de fɔlen filɛ an ɲɛna donc k'a fɔ an ɲɛna u bɛ mise en scène de la u bɛ nkalon tɛgɛ de la u bɛ ka fɛn fɛn fɔ a bɛɛ nkalon tout est faux c'est pas vrai wallahi olu de ye Sadio faga kuma bamanankan de fɔlen filɛ an ɲɛna tan u y'a tenté k'u bɛ Sadio empoisonné o ma se u y'a tenté k'u bɛ moribara kɛ Sadio la depuis 2020 depuis 2024 a ye taa ne ka vidéo kɔrɔ lajɛ u taara moriw fɛ yen o morikɛ b'u bolo kaso la u taara moriw fɛ yen u ni mori dɔ kɛlɛla o bɛ o bolila u ka mori dɔ bɛ yen nɔ o de la k'o bila ka baara jugu kɛ Sadio Kamara a tigi tɛ Mali kɔnɔ mais n tɛ fɛ ka tɔgɔfɔli de kɛ a bɛɛ la cɛw ni u ka mori dɔ bɛ yen ne tɛ fɛ ka kuma ne tɛ fɛ ka mɔgɔ dɔw bɔ ne tɛ fɛ ka kungo lase mɔgɔ dɔw ma a tigi ko n'i y'a fɔ dɔrɔn k'u bɛ problème dɔ las'a ma a bɛɛ la cɛw ka mori dɔ bɛ yen a tɛ Mali la bi u b'a dɔn ne b'a dɔn a tigi kun ye Sanu ka mori de wala a tigi tɛ Mali la bi u y'o wele ko ka Sadio Kamara baara jugu k'a la Sadio Kamara ye misiriw jɔ misiriw bɛɛ jɔ a bɛɛ nana kɛra cɛ Sadio Kamara ye baara kɛ c'est-à-dire ko in dusukasi tɛ se ka ban quoi donc ne bɔra ka nin yɔrɔ de fɔ an na ko dogolen mun bɛ yen n'u kun tɛ fɛ maliyɛnw ka bɔ a kalama u bɛ bubu mabɛl ninnu bɛ ka kuma fɛn fɛn fɔ a bɛɛ nkalon maliyɛn a ye ko kelen jateminɛ an bɔra dɔ min na ko Sadio sara u ye bubu u y'u ka vidéo bila ko tiɲɛ tɛ k'a ma sa u ye communiqué kɛ maliyɛn bɛɛ ɲɛna ko mɔgɔ ma sa o dugujɛ o da kelen u ma maloya o tila ka bɔ tuguni ko mɔgɔ sara u bɛ ka mɔgɔ bila u bɛ ka mɔgɔ wurule dans la farine de to aw kana b'u ka fili kɔnɔ ne bɛ ka mun fɔ an ɲɛna ni ala cɛn tɛ ka nkalon tigɛ o ye ne ye fɛn fɛn fɔ depuis ko in daminɛ a bɛɛ bɛ ka kɛ bi ne ye fɛn fɛn fɔ aw ɲɛna fɔ bi a bɛɛ bɛ ka kɛ an ka to tiɲɛ kɔ ala ka tiɲɛ bange Modibo Kone ko la a bɛ tila ka information dɔ mɛn Modibo Kone ko la tɛ mɛn mais ne tɛ fɛ ka kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye ka kuma Modibo Kone ko la Sadio Kamara ye misiri jɔ a valeur ka ca u ye hali Sadio Kamara ka misiri u y'a bɛɛ ci aw ni ala cɛ bi n'a ka mɔgɔ bɛ taa misiri ci Sadio Kamara misiri mun jɔ u y'o ci a y'a lajɛ dɔrɔn misiri d'une valeur de plus de 200 millions a filɛ nin a ye misiri lajɛ dɛ an ka tila ka misiri kɔnɔna la u taara ka misiri fana gosi voilà les problèmes donc k'a fɔ n ɲɛna an bɛ dugawu de kɛ jamana in ye ala ka hɛrɛ kɛ maliyɛnw ye Allah